وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما لا تنو ألمي نايا كما سيرانا كايرا كفالي دانينك كذلك أنتم بي نامكما إباي أمبي على كما سيرانا أمبكما وركا ni mɔgɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ala ye masa ye dɔrɔn i b'a ye ko bɛɛ bɛ nɔgɔya i ma. mun de la ne kɛra fantan i bɛ lafiya, mun de la a ye ne kɛ waritigi i bɛ lafiya, mun de la i b'a ye question bɛɛ bɛ jaabi bolo. mais en tant que i ma sɔn k'a fɔ ala de ye masa ye, fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo i bɛ sɛgɛn. wa ale de y'a fɔ malakutu kulli shay, a bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo. fɛn min ka d'a ye fana o de bɛ kɛ. ni sɔnna nin ma, ni sera ka nin tawhidin sɔrɔ i b'a ye i bɛ lafiya. o de la kuma caman bɛɛ lajɛlen bɛ boli de ka fɔlɔ san'an ka don walanda o walanda kɔnɔ. an bɛ ala deli ala k'an kɛ jɔnw ye minnu bɛ ala tanu su ani tile, k'an fara mɔgɔ fitinin minnu ni ala ko olu bɛ ale remercier. wa qalilun min ibadiya shakur. an bɛ ala deli ala k'an fara olu mɔgɔ fitininw kan. ka d'a kan fitinin de tanunen don kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman, a caman b'a den tɛ koyi. an bɛ ala deli ala k'an fara olu fitininw kan. o kɔfɛ ka seli ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam k'a ɲini ala fɛ a ka nɛɛma ani kisi a ko caya ka waati bɛɛ lajɛlen. ciden min don a ye dawa in kɛ ala y'a ci tumana min na, a y'a dɔn k'a fɔ nin ala ka samaciya de ye. a wulila ni dawa in ye k'a lase komi a fɔra a ye cogo min. a ma fɛn fara a kan, a ma fɛn bɔ a la. an bɛ ala deli ala k'a sara. a ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kanu an ye fana. an bɛ ala deli ala k'a sara. ka ala deli ala k'an n'a fara ɲɔgɔn kan a ka arijinɛ kɔnɔna la. an balimaw, an bɛ ala deli ala ye mɔgɔ minnu kanda k'u bila a nɔfɛ, n'olu fana y'u ka ɔrɔliw kɛ, u y'u ka baaraw kɛ. sahaba ninnu tun tɛ foyi nɔfɛ fo ka ala jɛ ɲini. e ma ye o de la ala y'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ko kana sɔn ka nun gɛn ka bɔ i nɔfɛ. u tɛ foyi nɔfɛ ni nin tɛ, u bɛ ala dɔrɔn de nɔfɛ. a tɛ k'a fɔ place ko walima nin ko, ayi. wallahi ni place ko do dɔw tun bɛ yen nɔ u tun ye mɔgɔbaw de ye, mais u donnen silamɛya kɔrɔ u ni jɔnw minnu tun bɛ jɔnya la u n'u bɛɛ kɛra kelen. a dɔw yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw ye place sɔrɔ ka tɛmɛ u kan. o de la alhamdulillah ala y'u kɛ mɔgɔba ye ni diinɛ in de. umar bin khattab y'o de fɔ, ala y'an kɔrɔtan ni nin silamɛya in. n'an ye kɔrɔta ɲini fɛn wɛrɛ la ni silamɛya tɛ, ala b'an lajigi. an bɛ ala deli ala k'an kɔrɔta ni diinɛ ye. ala k'an ka kanu kɛ ala kama kanu ye, k'an ka baaraw kɛ ala kama baara ye. n'an bɛ fɛn minnu to yen, n'an bɛ fɛn minnu kɔniya, an k'u kɔniya k'o to yen ala kama. k'a ɲini ala fɛ ni saya bɛ s'an ma, a k'a sɔrɔ an b'a ka sira tilennen kan, n'o de ye sira min b'an bɛɛ lajɛlen lase arijinɛ kɔnɔ. ala y'o de fɔ wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. an bɛ ala deli ala k'an bɛ fatu o siraba in kan. o kɔfɛ walanda tɛmɛnen an tun kumana ganima, nafolo, n'o de ye ala y'a daga ala kira ka mantonw ye sallallahu alaihi wasallam. sura in kuman'o kan, ka sura yɛrɛ tɔgɔ da o la fana, ka d'a ka kibaruya b'a kɔnɔ. silamɛw tun y'a minɛ cogo min na k'a kɛ dunfɛn ye, n'a sɔrɔ ala tun m'a sɛbɛn kitabu kɔnɔna la ka kɔn, a tun bɛna kɛ baara yɛrɛ. o de la ala bɛna surtout an ka bi walanda an bɛna kuma ganima in yɛrɛ tilacogoya ani a dagara an ye, an bɛna kuma olu kan ɲɛfɛ inshallah. o de la aya in sura in daminɛ ninnu na ala kumana muminun kan.
k'a fɔ an kan ka sɔn Ala ye an kan ka sɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam n'u y'a yamaruya ni fɛn min ye kɛta ani tota la an k'olu labato k'a sɔrɔ k'a yira an na k'a fɔ mumini yɛrɛ ye jɔn ye mumini de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a sɔnna Ala ye a siranna Ala ye a ye Ala ka yamaruyakanw kɛ a ye seliw jɔ ka jakaw bɔ Ala y'a garizɛgɛ fɛn minnu na Ala ye jogoba dɔw fɔ ka kuma mumini kan o kɔnɔnaw la bɛɛ kan k'i jija i ka sɔrɔ la o de la Ala ko ninnu de ye mumini yɛrɛ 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 o la e kan k'i jija i kan ka sɔrɔ ninnu yɛrɛ yɛrɛ la o kɔfɛ Ala nana ka na kuma Badiri kɛlɛ min kɛra silamɛw ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ fɔlɔ-fɔlɔ ni silamɛw gagnera la u n'u ka dɔgɔya bɛɛ Ala y'u dɛmɛ o de la Ala kumana kɛlɛ in kan kɛlɛ in dabɔra min kama fɔlɔ a tun ma dabɔ kɛlɛ kama o a tun y'a dabɔ min kama dɔrɔn u ka taa ninnu ka marchandisiw natɔ u ka jago kun bɛ ka na ka t'u kunbɛn walasa u fana bɛ se k'a minɛ u la cogo min na mais fɛn in yɛlɛmana de u bɔra ni fɛn dɔ ye a kɛra fɛn wɛrɛ o de la sahabaw sabatira kɛlɛ in na kosɛbɛ u ni dusu taara k'a yira kafiriw la anw bɛ lahara fɛ i komi a bɛ diɲɛ fɛ cogo min na u n'u ka dɔgɔya bɛɛ mais Ala nana ka n'u dɛmɛ ni mɛlɛkɛ jigintaw ye olu nana ka silamɛw hakili sigi wa nin kɛlɛ in de fana la silamɛw jiginnen sɛtanɛ kulonkɛra n'u ye ka waswasa k'u la balimaw an kan ka kuma waswasa kan dɛ sɛtanɛw bɛ yen jinɛ sɛtanɛ bɛ min kɛ adamaden dɔw la wallahi a dɔw b'u sigi ka kasi de k'u sigi ka kasi tellement que a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min dɔ tun bɛ yen nɔ a bɛ Chine u tun bɛ seliji de ta k'a ka seliji ta n'a ye baliku n'a ye seliji ta a bɛ se ka wuli ka don misiri kɔnɔ a bɛ tila ka bɔ a b'a fɔ k'a ma seliji ta n'a ye tɛgɛ ko n'a nana se ɲɛ ma a b'a fɔ ko non ko ɲɛw ma ko nin bɛɛ sɔrɔla waswasa fɛ laban na mɔgɔw de tun b'a dɛmɛ ka seliji ta ye o de la n'a bɛ mɔgɔ min na i hakili to i yɛrɛ la dɛ ka d'a kan f'i ka fɛn kelen bila i kun na e delila k'a ye sɛtanɛ bɛ na e la i dalen bɛ sunɔgɔ la k'e kongo k'i lawuli karisa i tɛ wuli seli waati sera dɛ la jamais walima a karisa fantan dɔ filaw kɛrɛfɛ i tɛ nafolo dɔ bɔ i ka taa d'a ma la mais a bɛ n'i ka baara ɲumanw de kɔnɔ tuma bɛɛ i ye nin kɛ nin ma ɲa e filɛ ka nin kɛ cɛ Ala tɛ i ka tubi minɛ k'i la jigila tigɛ laban na e bɛ se k'a kɛ i b'a fɔ ko non n ka bato yɛrɛ to yen i b'a ye a bɛ to k'i lamɛn ɲɛgɛn kɔnɔna la i mana seliji tali kɛ a b'i lasegin a kan i mana seli kɛ a b'i lasegin a kan e kɔni mɛ hali i tilalen bato la i b'a ye a b'a fɔ k'i ɲinana nin kɔ k'i ka seli tiɲɛna i ka nin tiɲɛna o de la min bɛ ɲini a tigilamɔgɔw fɛ a y'aw hakili to a la fɛn fila kana sɔn k'i ka bato tigɛ jamais a filanan kana segin bato kan nin fila n'i ye hakili to nin na ka ninnu matarafa i b'a ye Ala ka jɛn kɔnɔna la i bɛ s'a la wa n'i bɛ seli fana kɔnɔna la n'i kelen bɛ seli i b'i jija i ka to ka sujudu fila nati chaque fois i ye foti kɛ i ma foti kɛ i ka salamu kɔfɛ sujudu fila kɛ ba'da salam n'a sɔrɔ erreur b'i ka seli kɔnɔna la o sujudu fila b'a dilan ye donc ka n'i yɛrɛ occuper bilen n ye nin kɛ n ma nin kɛ i yɛrɛ hakili b'olu kan a bɛ dɔw sɛgɛn kosɛbɛ n'a bɛna janaba ko subhanallah a bɛ kɛ komi ka k'a nɔfɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ sina ka ji sigi fo yɔrɔ jan ka sina ka ji dani jɛngɛ ka sɔrɔ ka na k'i teru ka na kɔfɛ ko parce que hali ni ji tonni n'a kɔnɔna la dɔrɔn ko kɔrɔ nɔgɔ tun bɛ tɛgɛ la o nɔgɔ fana kɛra a kɔnɔna la wallahi u bɛ sɛgɛn i ba a b'i sɛgɛn yɛrɛ de f'a yɛrɛ bɛ sigi ka yɛlɛ la mais ɲɛ t'a la i b'a ye a bɛ na misiri la a bɛ tagama ka na misiri la n'a sera misiri la a bɛ sina k'a kɛ komi fiɲɛ bɔra a la walima a b'a kɛ komi sugunɛ kunkurunin bɔra ale bɛ sɔrɔ ka wuli ka taa don misiri ɲɛgɛn na k'a bɛ taa yɛrɛ vérifier a b'a sɔrɔ fɛn t'a la o b'a sɔrɔ seli jɔra bon n'a ko k'a bɛ na dɔrɔn a bɛ sina k'a kɛ komi fiɲɛ bɔra a bɛ tila ka segin ka taa e cɛ i yɛrɛ lafiya e t'a dɔn ko Ala ye kiiti damadɔw bɛ yen nɔ Ala y'olu fɔ
o n'olu bana sɔrɔ la dɔrɔn kan'i yɛrɛ jate foyi ye bilen i b'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ dɔrɔn k'i ka bato kɛ a banna salasul bawl sugunɛ kunkurunin bɛ tigɛ tigɛ mɔgɔ min nɔfɛ walima fiɲɛ bɛ bɔ mɔgɔ min na i b'a a bɛ to ka bo ci hali n'a sɔrɔ mankan bɔra mankan ma bɔ kasa b'a la kasa t'a la i b'a a bɛ to k'o k'i la walima hali a sɔbɛlama bɛ yen walima a jolilama bɛ yen nɔ muso minnu ka laada a bɛ n'u la damul istihada ni min filɛ nin ye ninnu mana mɔgɔ sɔrɔ i b'a ye sariya b'a f'i ye ko e seko tɛ na bilen seliji ta seli waati la dɔrɔn a banna i tilala seliji tali la hali ne bɛ ka bo ci nɔfɛ de hali n'a kan bɛ ka bɔ de kan'a jate bilen i bɛ taa ka t'i jɔ Allahu akbar k'i ka seli kɛ ale ala de y'a fɔ la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha i seko ala b'o de minɛ ye donc sɛtanɛ bɛ fɛrɛ an ka mɔgɔw ma dɛ wa an bɛ conseil min d'u tigilamɔgɔw ma u k'u jija u ka to ka ɲininkali caya et puis n'i bɛ mɔgɔ min ɲininka a dɔn dɛ ka d'a kan mɔgɔ minnu t'a kiti dɔn n'i y'a ɲininka sisan nɔ a ne ɲinana ka nin kɛ a b'a fɔ ko taa nin kɛ segin ka seli kan donc e bolo e ye seli minnu kɛ ni ɲinan'u kɔ a bɛɛ tiɲɛna la a banga tigi ye waswasa bɛ ka ne sɛgɛn o la a bɛ sɔrɔ k'a kiti d'i ma i kana maloya i bɛ taa sɔrɔ tile kɔnɔ a bɛ se ka ɲininkali kɛ siɲɛ 5 siɲɛ 10 a bɛ ɲininka fɛn kelen na sisan a bɛ segin ka taa tuguni a b'a fɔ ko sɛtanɛ b'a fɔ a ye ko non k'e filila k'a ma fɔ tan alhamdulillah téléphone b'an bolo message bɛ yen nɔ n'a ko k'i ma fɔ tan i bɛ segin ka t'i ka message la k'a lamɛn i b'a sɔrɔ o de don a y'aw hakili sigi ala ka nɔgɔn i mana ala bato ala de y'a fɔ an k'a bato mais n'a ye fɛn fɛn minɛ i la a dɔn k'a fɔ a t'i ɲininka o la bilen misaliya la bɛɛ lajɛlen seko b'a ka sugunɛ minɛli la i kan ka sugunɛ kɛ walima n t'a kɛ o seko b'i bolo an b'a fɔ ni dépassera dɛ o seko min b'i bolo ala b'i ɲininka o la mais est ce que n'a nana bana bila mɔgɔ la k'a fɔ sugunɛ bana ye minɛ sisan nɔ i b'a ye sugunɛ bɛ bɔ a yɛrɛ ma hali e seko t'o la donc ala t'i minɛ n'o ye bilen an bɛ ala deli ala k'an lafiya ya rabbal alamin sɛtanɛ a b'an nɔfɛ mais ala ka hinɛ ka bon o de la kɛlɛ in na a y'a essayer ka sahaba ninnu k'u hakili waswasa kosɛbɛ janaba b'e la e nɔgɔlen don e bɛ tan tɔ o de la ala ye sanji lajigi k'u bɛɛ hakili sigi an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ hakili sigi o la bi inshallah an bɛna tɛmɛ ni walanda tɔ ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله ako mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kafiriyara n'u ma sɔn ala ta ma o kɛra fisiri walew ye silamɛya ye min fɔ min ɲini u fɛ u tɛ k'a kɛ olu ye kafiriya de ta a b'a ka sira kan silamɛw fana ko k'an sɔnna silamɛya la olu y'o sira ta mais a b'u nɔfɛ mun na mais wallahi i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ kelen bɛ ka financement de ta kama an kan ka taa silamɛya kɛlɛ nin yɔrɔ in na ni nafolo filɛ nin ye o ye u b'u ka du'atu fana lawuli u ka wajulikɛlaw n'u ka dawakɛlaw a bɛ chrétien kunda a bɛ juif kunda a bɛ hali minnu ye kafiri wɛrɛ ye parce que a bɛɛ bɛ ka siran ni silamɛya ye mais ala dun y'a fɔ wallahu mutimmu nura ala bɛ n'a ka nɔrɔ in dafa de diyagoya o diyara ye o ma diya ye ala b'a ka nɔrɔ dafa o de la ninnu mɔgɔ minnu filɛ nin n'u kɛra kafiri ye ala bɛ k'u sɔn de fɔ a ko u bɛ k'u ka nafolo u bɛ k'a nafakati k'a bɔ k'a don siraw la mun siraw de la liyasuddu an sabilillah walasa u ka se ka silamɛya in lajɔ walasa u ka se ka silamɛya in a kana taa ɲɛfɛ walima a ka ban pewu olu ka wari bɔkun ye nin de i b'a ye u bɛ silamɛya kɔnturu yɛrɛ de la 100%. aw m'a ye ala a ma mɛn u filɛ k'a fɔ sisan nɔ fana ko faransi de don walima Europe de kɔnɔna la ko balontan ko fo mɔgɔ si i man ka balon ta
ni sunnen don u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw de bɛ ka bɔ tuguni k'a fɔ ko an ma nin ye FIFA ka fɛn sariya si kɔnɔna la mun bɛ taa balontan fana ni diinɛ ko don ɲɔgɔn na ni ne bɛ se k'an ka balontan sunnen o mun bɛ se ma silamɛ tɛ fɔ ko n bɛ fɛn bila ko n sunnen don a fɔra an ka fɛn minnu bila o ye fɛn minnu haramuyalen don sinon a t'i bali i ka baara kɛ hali n'a sɔrɔ i bɛ balontan de la i ka balontan sariya ye minnu fɔ i k'olu kɔlɔsi dɔrɔn sinon silamɛ bɛ se ka sun i sunnen wa i bɛ taa sɔrɔ dugu wɛrɛw la tuguni olu kelen bɛ ka nin hakɛ kɔlɔsi an bɛ silamɛw ka kalo de la kalo min ye sunkalo ye an k'a kɔlɔsi balontanw ka kɛ ni sun tigɛra o fana bɛ jamaw la tuguni mais minnu jijalen don n'u t'a fɛ silamɛya in ka taa olu t'a dɔn ko u ka jija in dɛ o de bɛ kɛ sababu ye i komi Ala filɛ k'a fɔ ko Ala b'a ka diinɛ dɛmɛ n'o ye a y'a lajɛ building 2 min cira Amérique n'a kɛra 11 septembre la ni cilen de kɛra sababu ye dɔw donna silamɛya la ka da kan olu sigilen bɛ télévision kunna komi u yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko télévision bɛ k'a fɔ ko silamɛw de y'a kɛ silamɛw de y'a kɛ olu ko silamɛ ye mun ye o y'a sɔrɔ olu t'a dɔn est-ce que dɔnkilidala de don wa walima rappeur de don wa walima balontannaw de don wa walima mun olu t'a dɔn mun don a sɔrɔla ka don Google la ka recherche kɛ a n'a terikɛ silamɛya ye mun ye o ka sɔrɔ ka silamɛya explique u ye o kɛra sababu ye k'olu sama k'u ladon silamɛya la n taara umra yɛrɛ la walima hijiri n'a fɔra ko ninnu bɛ k'u ta kɛ mais o bɛ kɛ sababu ye o bɛ k'anw ka diinɛ jɛnsɛn de ka da kan a bɛ k'an ka diinɛ ladɔnniya de mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a nana i bɛ taa sɔrɔ o ye silamɛya explique u ye cogo min na ninnu ye terrorisme de ye ninnu tɛ maga dɛ ninnu ye mɔgɔ gɛlɛnw de ye ninnu bɛ mɔgɔ faga ninnu tɛ muso hakɛ tanga u bɛ nin fɛnjugu dɔrɔn de fɔ mais o b'a ye o de la a bɛ ɲini silamɛ fɛ i jija i k'i jogo de labaara n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i ka jogo ɲuman yira i b'a ye o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ kuma min f'u ye ani a ɲɛ bɛ min na a b'o de ta o la Ala ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kafiriyara Ala ma ka ban silamɛya in ma olu bɛ kɛ ka nafolo k'o bɔ k'o don siraw la walasa u bɛ se ka Ala ka sira geren cogo min na mɔgɔw kana don silamɛya la فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون Ala ko o de don tiɲɛ de don u b'a bɔ u bɛ ka nafolo ninnu don fana u b'a don a siraw la u bɛ se ka silamɛya kɛlɛ cogo o cogo u b'a kɛ n k'u delila ka wuli yahudiyaw ka ɲɔgɔnye la ko fɛn fila bɛ yen nɔ k'o to silamɛw bolo k'an tɛ s'o la o ye jumɛn ye o de ye a ye kuranɛ kɔrɔta ko ka nin t'u bolo a filanan o ye alikaba ye o de la dɔ sina ka wuli ka kuranɛ minɛ k'a fara a ko e laloma de ko ne ye nin de fɔ wa ko kuranɛ faralen tɛ e ye nin fara nin ɲɔgɔn waa joli bɛ yen nɔ anw kan bɛ dusukun de ma kuranɛ ka k'u bolo u tɛ baara kɛ n'a ye an t'o waati la u bɛ ka min ɲini o tɛ nin n'i b'a fɔ min ma ko Ala ko b'a fɔ cɛ ninnu fɛnna sa walima a bɛ jɔ ko inna Allaha ghafurur rahim e m'a ye u taara ka taa haramu kow bɛɛ yɛlɛma n'i ko janaya u b'a fɔ ko non ko nin ye kanu de ye sa love de ye nin ye u ye kuma in suguya bɛɛ an kelen bɛ ka love yɛrɛ yɔrɔ kɔni hali mɔgɔ minnu tɛ anglais mɛn u y'a dɔn ko love ye je t'aime I love you u b'a dɔn ko je t'aime don o tuma fa donna mɔgɔw la a yɛrɛ ka kan bɛ a t'a fɔ a ka kan na ko n b'i fɛ dɛ ayi n'i y'a ye a bɛ k'o fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ nkalon tigɛ la ka da kan cɛmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛ taa ko n bɛna nin darake sisan nɔ o kɔrɔ n bɛna nin nɛgɛ n bɛna nkalon tigɛ a ye sisan nɔ cɛ Dino i cɛ ka ɲi dɛ o fana t'a dɔn ale bɛ sanfɛ a bɛ duguma wa hali muso furulen ni nin fɔra a ye ka da kan cɛ tɛ k'a fɔ a ye an ka diinɛ de ko nkalon tigɛ ye muso ye a fɔ a ye k'a ɲɔgɔn ko walahi i ɲɔgɔn cɛ ɲuman tɛ n'a parila don min na n'i nana i b'i sigi i b'a fɔ la ilaha illallah cɛ ja muso cɛ ɲuman bɛ ne bolo tantɔ de ne t'a dɔn
e k'i sigi o don a bɛ dumuni tobi ka d'e ma ne yɛrɛ m'a fɔ ko a bolo changera mais ne nana muso bɛ pari a y'a kunkolo digi o yira tɔla yɛrɛ e ma ala filimu ye a bɛ taa ka taa yɛrɛ kɛ yɔrɔ furanna ye walasa i k'a kunkolo cɛ ɲɛ bɛ téléphone dɔrɔn na a b'a kɛ cogo bɛɛ laban na a b'a fɔ cɛ o tuma e ye mun mɔgɔ suguya ye de a bɛ na kɛ tan de o a bɛ wari bɔ ka taa kunkolo di a t'a fɔ e ka wari di a bɛ taa ka taa jabiw da tɛgɛ la fo k'e tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn o la ayi o bɛɛ t'e bɔ mais e ka na dɔrɔn k'a fɔ ko i m'a dɔn e ka nin ɲana cɛ vraiment nin diyara ne ye kojugu sinon jabi yɛrɛ de nege tun bɛ ne la ni kelen k'i tɛgɛ ninnu ye i b'a ye a yɛrɛ bɛ to k'o la kɔlɔsi e ma ye n'i bɛ fɛ ka muso deli fɛn min na kan'a fɔ a ye nin di yan n'i ko a ma cɛ i ka fɛn non i ka basi in ka di dɛ dun basi non n ko ne y'a dun tun bɛ ɲini ka sa e k'o dɔrɔn fɔ dɔrɔn kan'a fɔ ko basi dilan ye dɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a b'a fɔ cɛ basi fana tobili ka gɛlɛn walima sagasaga tobili ka gɛlɛn walima nin bɛ tan i y'a ye mais n'i y'i sigi k'a ka dumuni ni publicité mais e nana cɛ e cɛtɔ i bɛ n'i sigi ko bon nin fana ye mun na jurujan in tantɔ e ka cɛnin ta ka bɔ yen nɔ a ye hali sɛgɛnni min kɛ e tɛ se k'o dɔn a ye ni kɔgɔ ganna la don min na i b'a fɔ non na ni sukaro in ka dɔɔnin k'a la bi an bɛ nin dun de an bɛɛ n'a sigi e m'a ye cɛ dɔ a kisa an ka karamɔgɔ dɔ de y'a fɔ lebu dɔ de bɛ dumuni na a bɛ komi muso tun kan ka sukaro kɔpu de ta ka na n'a ye a filila ka kɔgɔ ta ka na n'a ye a ye kɔgɔ kɛ u ka shayi la k'a d'u ma u ka lipton na k'a d'u ma mun de kɛra terikɛ nana ale pere fɛn ta ka dɔɔnin furu a la ale y'i ta den k'a sigi cɛ fana nana sisan nɔ k'a ta ka dɔɔnin furu to yɔrɔ min na dɔrɔn ko k'i ɲɛ kɛ terikɛ ko k'a ma i nɛ minɛ kana kuma dɛ nin bi ta in kɔnɔ an bɛ nin min ka nin ban pewu cɛ kɔgɔ tɛ foyi k'i la o don k'a fɔ ko kɔgɔ bana ayi o tɛ foyi k'i la u y'o min k'o ban fo cɛ taara n balimamuso a muso i ka bi te kɔ siya ye masha Allah a ka sɔrɔ k'a fɔ cɛ ko n b'a ɲini fɛ ala kama i kana kuma fɔ muso ye mais muso ka kiri f'a yɛrɛ bɛ fɛnw labɛn na a ɲɛ b'a la ale ye boîte min ta u ni sukaro boîte tɛ kelen a ka sɔrɔ k'a cɛ ɲininka ko tuma ko kunu ko ne ye kɔgɔ de k'aw ka fɛn na ko n'i tun ma ne ɲininka ne tun t'a f'i ye parce que ne terikɛ ye layidu de ta ne kan a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'i tun ye kɔgɔ de k'a la ko mais k'a ko n da kana maga la i y'a ye muso bɛ mara tan de a dɔn ka fa fana bɛ ɲina a bɛ se ka fili i b'a ye tuma dɔ la a ye kɔgɔ k'a la mais a hakili bɛ bɔ a bɛ tila ka na dɔ wɛrɛ k'a la i bɛ se k'a fɔ a ye nin na in bila i jɔ n bɛ taa restaurant na bi ne y'i invité a banna i b'a ye a tɛ ni degun sɔrɔ quoi mais cɛ ɲɛna ko n bɛ n ka wari bɔ dɔrɔn ne de ye faama ye n bɛ n ka wari bɔ dɔrɔn non a kan ka kɛ tan tɔ de la f'an ka hakili t'o la an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ an ka société ninnu an yɛrɛ de y'a dilan fɛn ye ka da ka sariya y'a bɛɛ nɔgɔya i ka nkalon tigɛ i muso ye sariya tɛ baasi k'o la ka da kan a bɛ na hɛrɛ la don furuso kɔnɔna la mais kana to ka t'i sigi k'a kɛ nkalon yɛrɛ e tun taara min cɛ an tun bɛ Burama fɛ yen baro la k'a sɔrɔ e tun bɛ boîte la olu nkalon tɛ dɛ a fɔra i ka nkalon min tigɛ min bɛ nisɔndiya don a la i b'i sigi dɔrɔn k'i muso layɛ k'a layɛ a yɛrɛ b'a fɔ o tuma mun kɛra wallahi i bɛ ka kɛ cogo dɔ la ne ɲɛkɔrɔ bi ne ma d'a la ni ne yɛrɛ muso ye nin ye o a b'a fɔ o ye mun ye wallahi i ɲɛda bɛ ka biri cogo dɔ la quoi i b'a ye a bɛ don so kɔnɔ a yɛrɛ bɛ t'i jɔ miiriwari la k'a yɛrɛ layɛ fɔlɔ a ko ne bɛ ka kɛ tan tɔ o de la a bɛ fɔ ko n'i ye fɛn jugu ye muso la kan'a fɔ a ye kan'a kɛ dɛ misaliya i ye fini dɔ ye muso la e tɛ fɛ a ka fini don fini a suturalen t'a kɔnɔ n'i k'a ma kana fini don a b'a don n'i tɛ yen nɔ dɔrɔn a b'a don walima tuma dɔ la yɛrɛ a bɛ to k'a dɛndɛn k'a don mais i b'a kɛ cogo di a sabo t'a bolo n'i ye fɛn fɛn sabo tɛ muso bolo a t'o kɛ jamais i bɛ sina k'a fɔ ten cɛ e ka nin bi fini kɔni non nin bɛ komi bɔrɔ de la e la
cɛ i ka nin kɔni ma ɲa yɛrɛ vraiment wallahi i k'a lajɛ non i fana kana to ka sɔn ninnu fini sugu donni ma i cɛ ka ɲi i bɛ tila ka taa bɔrɔ don i yɛrɛ la a kelen k'i funu tantɔ i komi bɔrɔ bɛ mɔgɔ min nin fini k'a fɔ k'a b'a dɔn ayi a bɛ nin de ka bɔ a ka so kɔnɔ yɛrɛ bilen i tɛ nin fini a la bilen siyaasa de ye ɲɔgɔn minɛ ye fo i ka kɛ politicien de i ka so kɔnɔ mais an ko k'an tɛ nin de kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɔrɔn a ye a banna fo n ka kɛ waraba de ye so kɔnɔ ayi mɔgɔ min ye musini a ka so kɔnɔ de o de bɛ se i b'i muso ni denw mara ten tɔ de o de ka ɲi ala ko kafiri minnu bɛ ka nin kɛ u bɛ k'u ka baara jugu kɛ mais ala bɛ tila k'a bɛɛ lasegin u kan ka d'a kan u bɛ ka silamɛya ladɔnniya de dɔw bɛ recherche kɛ u bɛ sina ka silamɛya dɔn olu bɛ sina ka don silamɛya la والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ala ko k'u k'a